ni wagati laban na mɔgɔ caman yɛrɛ misali ci ne ma k'u ma ne kumakan mɛn a ko kan ne yɛrɛ dabali banna i m'a si kɛ ten k'a bila réseau kan bɔlɔlɔkan k'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ ka si kɛ bi ne y'a kɛ ka kɔn olu ɲɛ a ka dɔnkili dɔ bɛ yen a b'a fɔ ko baara de kama k'ale bɛ briller tan ko français fa n'a pas billet de sang mɔgɔ caman ye kuma in lamɛn mais mɔgɔ caman m'a faamu a lamɛnkɛ n'i ko sisan ko français fa n'a pas billet de sang o kɔrɔ ye mun ye kɛmɛ billet tɛ français fa la mais mɔgɔw b'a ye ko billet dɔ dun b'an bolo k'o ye 100 mais ni dun y'a lajɛ lɔri ye tiɲɛ de fɔ 100 billet tɛ o bɛna a ye expliqué nin kuma in de kan n bɛ ka sɛbɛn de f'i ye 100 billet tɛ français fa la tiɲɛ na français fa la 100 ganani min bɛ yen o dɔrɔmɛ 20 de dɔrɔmɛ 20 de ye 100 ye mais est ce que 100 billet bɛ yen a tɛ yen donc an bɛ min wele ko 100 billet o ye 150 de ye donc ɲɛ b'a la il a raison ja inspiration kuma la koyi o de la ne k'i ma n ko ne bɛ Mali artistes lamɛn bɛɛ lamɛn i b'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ mais e kun b'a dɔn ɲɔni cɛ de e kun lɔri dɔn ɲɔni saya in ja parce que mɔgɔ caman y'a dɔn saya ni kɔli mɔgɔ caman ye lɔri dɔn saya in de la ne bɛ lɔri Machiavelli dɔn depuis saya in tɛ e ko ne de y'a fɔ n ka carré kɔnɔ mɔgɔ ye n ko lɔri ça veut dire seigneur lɔri kɔrɔ o de ye lɔri c'est un mot anglais ko seigneur lɔri kɔrɔ de y'o ye maintenant a ka kuma caman bɛ yen bon ne tɛ olu bila artisiya kuma kɔnɔ ne b'olu ta ka fara n yɛrɛ kan o de la a ka o kuma diyara n ye min kɛ ne y'o kuma in fɔ f'u ye mɔgɔ caman y'a video partager siɲɛ dɔ la yɛrɛ n sigilen don banana bleu bɛ n bolo banana bleu tun b'e bolo ouais a video bɛ TikTok sanfɛ mais o kɛra nin ɲɛ o diɲɛ tun y'a kanuba ye koyi i b'a dɔn quoi Mali ye artistes ka di ne ye quoi i b'a fɔ i bɛ nin kuma in fɔ i ka kuma kɔnɔ kuma bɛɛ k'i bɛ Mali artiste bɛɛ lamɛn n b'a f'i ɲɛna Lord ka son min ye Lord Machiavelli labɔ kosɛbɛ i b'a dɔn ye min ye min a b'a fɔ ko un autre malien américain un autre malien américain o de ye sanga sɔrɔ la k'u sɔgɔ ko pikiri bien donc o kɛra i b'a ye a ye fɛngɛw sɔrɔ et puis a bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ k'a tun bɛ kuma minnu fɔ anglais la ko manamanakanw de don tiɲɛ de don a ka anglais dun ka ɲi e m'a ye fɔ dɔ la a b'a fɔ ko truche veut dire namara en bambara mais et pourtant c'est vrai donc a ka dɔnkiliw la i bɛ leçon t'a fɛ a mɔgɔ dɔ fɔ anglais la bon mɔgɔw b'a lamɛn ten ka tɛmɛ mais ni ne kɔni y'a lamɛn dɔrɔn ne b'a faamu Malagé même chose Malagé bɛ kuma caman fɔ maintenant segin olu kan ne b'olu kumaw ta ne b'u faamuya ni n t'u ɲɛɲini dɔrɔn n bɛ taa sɔrɔ a bɛ yen Milimo même chose ne bɛ Mali artistes lamɛn trop donc a bɛ yɔrɔ min na an bɛ dugawu de k'a ye Ala k'a dayɔrɔ suma komi a yɛrɛ ko ten k'ale tɛ gulɔ min i n'a fɔ ko protestant a ka dɔnkili dɔ fana na a ko silamɛ ɲuman tɛ gulɔ min o tɛ Ala k'a dayɔrɔ suma Zizi mais ka mɔgɔ bugɔ k'a fa ta cɛ Zizi non ne fɛ ka na ni yɔrɔ min an b'a ɲini i b'a dɔn n'i ye nin ko sugu ye Mali sini ɲɛsigi de bɛ mɔgɔ dabaliban a b'an siran quoi